Formation minnu bolodalen no centre marginal kono o ye couture broderie ni stylisme modélisme ale san sabani kalo woro kalan o formation tellement fana ban fay o ye san kelen ni kalo woro ye maquillage musoro siri coiffure o fana kalan centre marginal kono o ye san fladi ani kalo woro o fana formation tellement be san kelen ani kalo woro tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan be centre marginal kono no bana amina i former façon business là donc o kalo woro à ce moment wi ka diplôme sur bisa ka baraka jen fambe o ko fa internat be centre marginal la ibse ki dem bla kana marginal kono shiron dumini abo bela jeli so nga ka baraka centre marginal fle ni falaje ija strafara la centre marginal be seku medine centre marginal be bako jikoroni centre marginal be kurufna strafara gitronda ni mogo be renseignement wala la ibse ka weleli ke 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien be weleli ke 76 22 01 04 biye sibiri avril kalok le mugan woro samba fla ani muga ani duru aw munu sokolen be aw ka jabaran so mandila anga foli be aw bela jine ka keni aw wagatu chukoye ambe aw la donia koni aw ka kuna funi wakati sele bakuruba kuna fonuna anga fintigila kaw ye wuli ka jomi ke Tombouctou marabolo la handa bena dola foka tagasi anga keneya ministry Colonel Assa Badialo Touré aleni ademe bagaw ye waliya min ke yasa ka se ka fere soro pali banakisɛ la amena kuma oni anyogona chamanka ko ka kuna funu olu bena lase awma aw bisimila kunu juma avril kalo kile muga ani duru samba flane muga nduru nege kanye tan fla temene ko ni miniti bisabaye anga fintigila kaw ye wili ka joke Tombouctou marabolo la yasa ka se ka tatugu bamanci wale tigila mogo la uka wili ka jokera sababu ye ka bamanci wale tigila mogo mi ni o togo ye Hamadu Bari n'ale ka bara tun bɛnnen bɛ ka mugu jugu do dugu jukɔrɔ yasa ka an ka fintigila kaw bale u ka bara la ani ka dugudenw tɔɔrɔ u sera ka o faga hani min ye Ibrahima Diallo u sera ka o fɛnɛ faga o kɔfɛ min ye an ka fintigila kaw ye u ka wili ka jɔ fɛnɛ kɛra sababu ye ka se ka tɛgɛ kɛ kɛlɛkɛminan caman na ani marifa kisɛw fo ka taga se u bɛ mugu jugu dilan ne mina minnu ye an ka fintigilakaw sera ka tɛgɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na état-major général des armées ye welewelemada kɛ k'a jira ko maa o maa de bɛ ni i bɛ ka bamanci wale tigilamɔgɔ n'i bɛ k'u kɔkɔrɔma don walima bamanci wale tigilamɔgɔ minnu n'u ka baara bɛnnen bɛ ka mugu jugu dilan k'a don dugu jukɔrɔ yasa k'an ka finitigilakaw ka olu bali u ka baara la k'u k'a bila u kunna ko u tɛna o maaw si to yen nɔ ko maa o maa ni i yɛrɛ bamanci wale baara la k'i k'a bila i kunna ko i ni ɲangini min ka kan o de bɛna da i kan wa u ko k'u bɛ nin dugu maaw fo sabula olu ka wuli ka jɔ o de kɛra sababu ye ka an ka finitigilakaw dɛmɛ ka se ka nin maa ninnu ka tɛgɛ kɛ u la ka u bɛɛ lajɛlen faga yasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogoya min na lakana o bɛ se ka sabati ka na dugu kɔnɔna la. Kunu juma avril kalo kile mugan duuru san 2025 Kalabankɔrɔ commune kɔnɔna la an ka kɛnɛya minisiri Colonel Assa Badialo Touré ni a barakaɲɔgɔn ni o ye kalanko minisiri Amadou Sy Savanɛ olu tun bɛ Kalabankaw fɛ yasa vaccin min ni o bɛna kɛ sababu ye ka maaw dɛmɛ ka fura sɔrɔ pali banakisɛ la ka o kɛ yen sigibagaw la cogoya min na a jirala ko nin baara min bɛna daminɛ a bɛna ɲɛsin an ka dɔgɔtɔrɔso 19 de ma Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayikaw fɛ Kulikoro Sikaso Segu fo ka se Moptikaw ma san 2026 kɔnɔna la ni o fana tɛmɛna u bɛna an ka dɔgɔtɔrɔso 33 de ta yasa ka se ka nin baara in kɛ a kɔnɔna la cogoya min na yasa dankari bɛ se ka kɛ pali banakisɛ la o min bɛ ka kɔlɔlɔba lase sifinnakaw musow ni maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka kɛnɛya minisiri ni a dɛmɛbagaw ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni o ye ka vaccin dilan ka na min nafa ka bon an ka kɛnɛya ma
wa u y'a jira ko vaccin kɔlɔlɔ fosi tɛ an ka kɛnɛya kan ani o kɔfɛ min ye an ka kɛnɛya minisiri ye a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Mali la a y'a jira ko ladilikan minnu fɔlen bɛ an ye yaasa ka an kisi k'an tanga pali banakisɛ ma cogoya min na ko an ka o ladilikan ninnu ta ka olu don ba la ni o ye vaccin minnu ni o labɛnnen bɛ pali banakisɛ kama an ka an vacciner ni o ye ani an ka to ka si sangesulen kɔrɔ ko ni o kɛra caman de bɛ bɔ pali banakisɛ la an ka jamana kɔnɔna la. Alamisa-don avril kalo tile 24 san 2025 jeli ala ma hinɛna Jelibaba Sisoko la o tɔgɔla jɛrɛjɛso min bɛ CCB kɔnɔna la CNT maaw ye ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛ yaasa ka projet de loi 5 ka olu bila sen kan cogoya min na u ye projet de loi 5 min bila sen kan o projet de loi fɔlɔ o ye u ni boa maaw ye bɛnkan sɛbɛn min kɛ ni o ye ka nafolo kasabi di u ma yaasa min ye bassin jubani ye ka se ka o baaraw daminɛ cogoya min na maa 122 olu de sɔnna a ma maa kelen kɔni ye a jira ko ale fɛla t'o ye o kɔfɛ min ye ka Tɔnbɔkutu malosɛnɛyɔrɔ ka o don bala cogoya min na u bɛn kɛra o fana kan maa 22 de fɛ maa bɛn kɛra o fana kan maa 122 de fɛ maa kelen fana ye a jira ko ale ma sɔn o ma o kɔfɛ min ye ka an ka Mali kanw ka olu don bala cogoya min na kumana o fana ka o projet de loi ka o sigi maa 122 de sɔnna o hakilina ma maa kelen o y'a jira ko o tɛ ale fɛla ko ye maa kelen dɔ ale kɔni ma hakilina jira a fan fila si fɛ ani min ye projet de loi 4nan ye ni o ye Mali ka caisse de dépôt et consignation ka se ka o créer cogoya min na bɛɛ lajɛlen sɔnna o hakilina ma hani min ye projet de loi 5nan ye ni o bɛ ɲɛsin ani Qatar ye bɛnkan sɛbɛn min kɛ yaasa ka an dɛmɛ ni nafolo ye an ka se ka an ka ɲɛtaga baara dɔw k'olu bila sen kan bɛɛ lajɛlen fɛnɛ sɔnna o hakilina ma. An ka finitigilaka minnu bɛ ni o ye an ka gendarmew ye olu ka assurance soba min bɛ n'o bɛ wele nazarakan na ko la mutuelle du gendarme soba dɔ jɔra olu tɔgɔ la Kampara kɔnɔna la o kolomo karili kɛra kunun avril kalo tile 25 san 2025 finitigilakaw ka ɲɛma caman de tun bɛ a kɛnɛ kan wa a ko kɛra nisɔndiyaba de ye ni assurance soba min jɔlen filɛ a bɛna dɛmɛ lase kosɛbɛ an ka gendarmew ma u ka baara tagaɲɛ kɔnɔna la ni dekun ni tɔɔrɔ y'u sɔrɔ ni soba in maaw de bɛ fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ka se ka lafiya ka o lase u ma cogoya min na wa hali n'u taara retraite fana na min ye ni soba maaw ye olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u mago bɛ fɛn o fɛn na ka se ka o ɲini ka o di u ma cogoya min na ka u dɛmɛ u ka tɔɔrɔ ani u ka degun kɔnɔna la u mago mana kɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na ni maaw de bɛ u sen n'u bolo don yaasa gendarmew u bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ cogoya min. Yaasa ka lakana sabati an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kuremalekaw fɛ yen nɔ an ka finitigilaka minnu bɛ yen olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa mɔbiliba minnu n'olu bɛ don an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ ni a nɔkan dugu u bɛ o mɔbiliba ninnu u bɛ olu larawere kosɛbɛ yaasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la ni o mɔbiliba minnu tɛ sariya kɔnɔna la u bɛ fɛɛrɛw bila sen kan yaasa olu kana se ka don an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na o kɛra sababu ye min an ka jateminɛlikɛla caman olu y'a jira ko nin ye hakilina ɲumanba de sabula nin bɛna dɔ fara halisa lakana kan an ka jamana kɔnɔna la wa k'u b'a ɲini an ka finitigilakaw fɛ halisa k'u k'u jija nin baara in na sabula ko nin tɛ baaraden ye. Centre de médecine du sport Lassana Traoré ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko ambiance o ni Haut Conseil national de lutte contre le sida ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la u ye baro lasigi kɛ alamisa-don avril kalo tile 24 san 2025 école de maintien de la paix Aliu Blondin Beyi kɔnɔna la yaasa ka se ka an ka finitigilaka minnu bɛ yen ni olu ka
baara bɛnnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ hukumu ta kɔnɔna ma ka se ka u bɛɛ lajɛlen kunnafoniya cogoya min na sida banakisɛ kɔlɔlɔ ani ɲɛnaminimafɛn kɔlɔlɔ u ka kɛnɛya ma ani u ka baara kɔnɔna la. A kɛnɛ kan min ye an ka lakana minisiri général de corps d'armée Sadio Kamara ale tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka se an ka sifinnakaw ka minisiri Abdul Kasim Ibrahima Fɔnba. Ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa ka nin kɛnɛ na ɲɛnamaya cogoya min na min ye an ka finitigilaka minnu bɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la o maa 200 de tun bɛ a kɛnɛ kan. Kuma caman fɔra bɛɛ lajɛlen ye hakilinata di sida banakisɛ ani min ye ɲɛnaminimafɛn tali ye ka ɲɛsin finitigilaka ninnu ka ɲɛnamaya ma ani a bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase u ka baara u ka baara kɔnɔna la u da donna nin bɛɛ lajɛlen na. Min ye général d'armée de corps Sadio Kamara ye ale de ye kumakuncɛ kuma kɛ. A y'a jira ko sida banakisɛ ye bana ye min ka jugu kosɛbɛ wa a y'a jira fana ko ni sida banakisɛ y'i sɔrɔ a ka gɛlɛn dɔɔni baara min kalifara i ma i ka se ka o waleya ni o ye ka jamana lakana. O kɔfɛ a ye kumara kosɛbɛ a yɛrɛ y'i sinsin fɛn min kan o ye ɲɛnaminimafɛn tali ye. A y'a jira ko finitigilaka si tɛ se ka faso baara kɛ ka ɲɛ k'a sɔrɔ i bɛ ɲɛnaminimafɛn ta. Wa a y'a jira fana ko ale bɛ welewelemadakan de kɛ ka ɲɛsin finitigilakaw ma ko olu minnu ye u kale jamana ye k'u bɛna jamana lakana sanga ni wagati ka jamanadenw lakana ko min ye ɲɛnaminimafɛn ye u k'o ye ka o to yen sabula ko sariya si tɛ a jira ko finitigilaka i bɛ se ka ɲɛnaminimafɛn ta wa ko i bɛ se ka i ka baara kɛ ni a ye wa k'a kɔlɔlɔ yɛrɛ ka bon kosɛbɛ i ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilaka minnu filɛ nin ni olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la k'a dekun belebeleba ye olu ta ye. Wa maa minnu ye nin hakilina ɲuman sɔrɔ ka nin barolasigi in boloda a ye foli kana se u ma kosɛbɛ sabula ko nin na kɛ sababu ye ka an ka finitigilaka caman ka hakilina ɲuman di u ma u ka se ka bɔ ɲɛnaminimafɛn tali la ani ka u yɛrɛ kisi k'u tanga sida banakisɛ ni a sɔrɔ cogoya bɛɛ lajɛlen ma. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Guinée-Bissau kaw ka chef d'état-major général des armées Biagina Nta ale yamaruya sɛbɛn di u ka finitigilakaw ma ni o ye ko maa o maa ni u y'o ye dugu kɔnɔna la ko o bɛ ka ɲini ka futinɛ wuli jamana kɔnɔna la ko u ka marifa ci a la ko ale de ye a fɔ ko hali ni o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ de kɛra o waleya ni kɛbaga ye ko u ka marifa ci ale la sabula a y'a jira ko jamana tɛ jɔ ni kuma ye nka jamana o bɛ jɔ ni kɛwale de ye ko nin waleya jugu ninnu ni o ye ka futinɛ wuli jamana kɔnɔna la ko o bɛ jamana lasegin kɔfɛ de ayiwa ko yamaruya bɛ finitigilaka bɛɛ lajɛlen bolo n'u ye marifa ye maa o maa bolo jamana kɔnɔna la k'a fɔ ko bɛ ka fitinɛ wuli ko u ka marifa ci a la ko fosi tɛ bɔ a la. N'an bɔra yen an bɛ taa Centrafrique jamana ɲɛmaw n'u ka bamaci wale tigilamɔgɔw ka kulu 2 ye bɛnkan sɛbɛn kɛ bɛnkan sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a jira ko u bɛna na marifa bila k'u bɛna fara jamana ɲɛmaw kan yaasa jamana in o bɛ se ka ɲɛ cogoya min na u ka bɛnkan sɛbɛn in kɛra Tchadkaw fɛ yen nɔ avril kalo tile 19 san 2025 min ye Centrafrique chef d'état-major général Wanzet Lingi Sara ale ye foli kana se kosɛbɛ Tchad jamana ɲɛmaw ma sabula ko olu ka dɛmɛ o de kɛra sababu ye ne ni maa ninnu ye nin hakilina ɲuman ye sɔrɔ ka fara Centrafrique jamana ɲɛmaw kan yaasa jamana o bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila wɛrɛ kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔnya na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.